Mbalimao Anyokma, très urgent et très sérieux. Billet samedi 6 août 2022. Président Assimi, les messages n'yasileme et demandé. Urgent de dons. Awaïka fanga beka saboté, awaïka fanga, ani beninga suru beni yeleli. A information d'o soro, metla kakuma oka. Mercenaire tireur délitou, kreme kublaka mali fabi. Ika fanga beka saboté au niveau de la justice. Ika fanga beka saboté au niveau du commerce. Ika fanga beka saboté ireka cercle fana konana. Ika fanga beka saboté au niveau du gouvernement. Ika fanga beka saboté au niveau de la SE. Ika fanga beka saboté au niveau du CNT. Mouye beke kanumbi. Bimbe ka ke olu kono bi. Bebe ko kulen joint to et to. Ima muru buketa ka milition. Français infiltré là ou là. Awa Français infiltré le Mali justice la bi mbo fingina bi. Ni tcheta fomba fingina bi. Au niveau de la justice, au niveau du gouvernement, au niveau de la SE, au niveau du CNT, a beninga jana teke che walai. Nete ka foki ni mo blanc rona. Na kadi awye ay ne ka kuma infamia ne kan ta la de dikandi. Parce que nete fait ekabi ne bina Afrique be bina. Ou Thomas Sankara ka fanga tiene tuwa kelene la. Obe système de sabotage ke ka yoro kalaya. Thomas Sankara ni ali mosu ka nyamoko kumandi parce que yaka fanga sabotabulu. Kaka fon kelea bo blaise tout l'autre katalonga boy. Bon nous ya donc il ne ka bo mo la dron obe carrière so qui gagne choko dola. Et dans les mêmes moments na obo black genga boy. Ça a toujours été comme ça. Djembe kulula ko blaze be o toma yi kolosi toma ko no ambe kelenye o da galon kaboy. Ça a toujours été comme ça. Maintenant ma finangi ka sika moko la de mais et trahiro de kacha e ka fanga me na masafara de kampi ni mi kolosi fanga mbibi e kanumba de be ka tonye bi e ma muru buketa ka milition ya moko tonye ka moko tonye Musa Traoré na ka kurita ka tro be tegere fa Musa ko parce que adama de kun tonye na di bon tonye de be ka dada ma donc au niveau de la justice e ma ministre de la justice boli Amérique kono ya no Barack Obama na le président là ayere ya ka aye George Bush ka magistrat fédéral fait combien non juge fédéral fait combien Obama ya be dégager ka boy kanana yere tayi o ya Amérique de pays des droits de l'homme ça là ba kodo ke avec français idée de ba kuna non la justice qui justice be fanga de bolokoy a justice fanga de tayi e nana e kuma na fen flom nga wodo yi o tonye de be ka boara madonga bo nimi krosi c'est-à-dire que il ka fanga lili carrière be bo justice yoro la billahi tallahi il y a des infiltrés hein. Ce n'est même plus caché wallahi Allah kai se kuba anga mo akane resro arankini menen kono ndado wela bo mo ko be ka énervé bi awai kanu boka chama be ki bla dondoni bi mo ko be ka ira be ko tu es incapable de gérer la situation no o be ka attaquer mission nous fana tia yoro la e kanga ni justice ni kani beg ni febe be bomoko ka be dégager ka boui mu ko ka mu ma ko ka be boui. Je ne suis pas contre la justice mais présent be na be na ni ka plan be na ni ka mogodi mais nous tika mogoyi mbo fini na bi ou be sabotage suku bella a be fana tede. Je ne suis pas contre la justice mais Amérique ya Trump n'allait Obama juge monosigi Trump ya be boui quand juge ou ta ku bla rola ou be Amérique ou be France mais tellement français ont colonisé ka jonya do en Congolo là ou mona mu fa ambe daoul là tu penses que ni justice di bolota non te justice bolota non et pire encore e manadare da mununga ngol de ni justice nomi e manadare da mununga de oluga moko sigilo de ni e ma hal ni ka moko ye moko mi nyongo titro ou bota no e ko libu mais pour dire ka moko be doya e ka fanga be doya a justice kelente boki auto séjour là a bekero ko l'armée ne monte pas en puissance est moutigu mine jiji fana moutigu mine ikana do la ko fiti bo woro ni nyokoche awani mi kolosi ka fanga binto la dido asimi ne fanga bin sin de ngasele yima système de sabotage et ma France infiltrer la milition ko be bingani wale za nyasi mukoma munu bo keta be bodo mina to musokorba ko alhamdulillah do sugu be dona Musa Traoré bo e ka fanga tonye mun dara mo ka o de be ka adama don be ka tonye ku dambe o bula ka muso bo o den koro ka to don ka so lan galonka ko bebe ka ke e sigilembe ite ka kuma mais si tu ne parles pas mo be de ke complice parce que bebe kulini e de toy o kele ne Thomas Sankara ka fanga bi
me ka tiɲɛ de f'i ɲɛna Blaise y'a saboté depuis mɔgɔ bɛ ka Blaise yira o Blaise kelen tilara ka Thomas Sankara gɛn ka bɔ yen an tɛ fɛ o k'i sɔrɔ an tɛ fɛ i ka fanga ka bin système de sabotage de bɛ ka k'i ka fanga la tɔw ka kɛgun fo ka faga ni tɔw dɛsɛra manière la a bɛ taa manière wɛrɛ la awa tɔw infiltrelen don i ka justice la tɔw infiltrelen don i ka SE la tɔw infiltrelen don i ka CNT la awa tɔw infiltrelen don i ka gouvernement na ni sigilen bɛ wuli k'i jɔ ni tɔɲɛ cayara i bɛ dégager ka bɔ yen hali a tɛ mɛn ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna bi i nege bɛ ka bɔ bɛɛ la bi Asimi an bɛ ka ani cɛya ta quoi mais a bɛ se niveau dɔ la mɔgɔ b'i bila quoi fura foyi t'a la parce que mɔgɔw tɛ se k'u yɛrɛ faga e ye olu ka lebu k'olu ka tila ka kɛ e fɛ o tɛ se ka kɛ quoi a pouvoir bɛ e bolo bi parce que kunfin de b'a fɔ non la justice n'a rien à voir avec Asimi hali Amérique yan nɔ président bɛ na u b'u yɛrɛ ka mɔgɔw de sigi e minnu gɛn k'olu ka mɔgɔ sigilen de nin e manadaire yɛrɛ mun gɛn k'olu ka mɔgɔ sigilen de nin tu penses que olu b'u sigi ten yan o opérateur économique o mɔgɔ caman b'aw bolo CNT ni yɔrɔ la tu penses que olu b'u sigi k'e lajɛ ten yan i ma grève bɛ ka caya i ma attaque misɛnninw bɛ ka caya awa ni sigilen bɛ wuli k'i jɔ système de sabotage ni min kɔlɔsi a bɛ taa n'i ye jiw fɛ chouette ala k'i kisi o ma ala ka to i ka nin kuma in lamɛn a ye nin ci président Asimi ma a ka nin kuma in lamɛn nettoyage daminɛ depuis sisan a juge n'a procureur fɛn fɛn bɛ Bamakɔ kɔnɔna na ani yɔrɔw la o mite yɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ sinon wala bila o t'i ka fanga to o b'a saboter u bɛ tɔɲɔ mun kɛ olu tɛ ye e de ye parce que olu ye fanga kɔrɔ ka mɔgɔ dilannenw de ye u dilanna pièce par pièce a bɛɛ fana tɛ hɔrɔnw b'u la mɔgɔ ɲumanw b'u la et je ne suis pas contre la justice mais il y a des saboteurs pas au niveau de la justice même i yɛrɛ ka cercle kɔnɔ saboteurs bɛ yen awa i ka fanga tiɲɛni o de ja bitɔ filɛ vidéo manu lajɛ dɔrɔn e ka lili ya anw de bi bon bɛɛ bɛ ka dimi kɔrɔ bi bon bɛɛ bɛ ka jigilatigɛ bi bɛɛ bɛ ka diswa bi bɛɛ tɔɔrɔlen bɛ bi bɛɛ tɔɲɛlen bɛ bi mɔgɔ tɛ se ka tɔɲɛ o ma mɔgɔ b'u faga yɛrɛ faga e ya ko mɔgɔ bɛ fɛ e nakun de mɔgɔ ka hɛrɛ sɔrɔ n'o kɛra tɔɲɛli ye mɔgɔ bɛ taa kaso la nkalon kan mɔgɔ minnu bɛ armée la gosi olu tɛ minɛ SE t'olu minɛ justice t'olu minɛ e kan ka dɔw yɔrɔ la k'e ka SE infiltrelen don e kan ka dɔw yɔrɔ la k'e ka justice infiltrelen don bon ni sigilen bɛ wuli k'i jɔ ni mɔgɔ kan ka minɛ bi olu ma minɛ ne mana ne mɔgɔ yɛrɛ man ka minɛ Mali kɔnɔ bilen en tant que olu bɛ yen olu de bɛ k'a fɔ ko l'armée ne monte pas en puissance hali terroristes ka taa attaque kɛ Bamakɔ kɔnɔ ils ont eu les kilos parce que u ka porte-parole tɛ mɔgɔ wɛrɛ mɔgɔ minnu bɛ ka aw ka an ka armée saboter ka armée contre saboter ne fa non ne dabali banna ka tila ko Bubu Mobile ka bɔ ko ka yafa deli u b'i ka mɔgɔw torturer k'u humilier fa colonel dɔw yɛrɛ a colonel dɔw n'a dɔw fana ka di dɛ a fɛn ka magistrat dɔw ka di dɛ hali u tɛ fɔ ka bɔ Bamakɔ u bɛɛ bɛ gɛrɛn kelen na Asimi n'i ka fanga bantɔla di ne bɛ ka tiɲɛ de f'i ɲɛna bi n'i tɛmɛna kalo kelen kan n'u m'i gɛn ka bɔ yen yarɔ u kɛlen bɛ ka tireur d'élite de bila minnu bɛ se ka 10 km 5 km ou 6 km ka tir kɛ ka cible sɔrɔ minnu ye président Kennedy faga k'i to yɔrɔ jan na ka viseli kɛ o baden de u kɛlen bɛ k'o mercenaire baden de bɔn bi président Asimi a bɛ se niveau dɔ la hali ni ko ye sɔrɔ mɔgɔw b'a fɔ ko ye cɛ de toutes les façons et ma Modibo Keïta kɛra ten bon peut-être 20 ans après de mɔgɔ bɛ sɔrɔ k'a fɔ ah héros kun don mais mɔgɔw tɔɲɛlen de b'i ka fanga la bi ala sago i sago awa n'i ma wuli ka nin juge ninnu n'i ma nettoyage kɛ au niveau de la justice mais la justice bɔra o awa i kɛrɛfɛ mɔgɔ de bɛ k'i ka fanga tiɲɛ dɛ ala sago i sago n'u tɔgɔw fɔ k'u jamuw fɔ awa n bɛ segin a kan awa o sabotage de la ni ma wuli k'i jɔ ye awa i tatɔ filɛ jiwoyo fɛ ala ka to i ka nin mɛn